Alla ba maliko no maliko anga fulibe bela jeli fefe nyabana wakati ni sana ama fa bela jela assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh anya ba denga na balma kala mi mo me jara ni jengo ma wusifula bi abaga mission ma dikene ka mi faida kene mi ame wuli ka sana don magal ki ka kama don magal sebo ma mi tawni ka boka jamo na funjuma o khonna la bi ando na don magal mi ka aleti Mamadou Cheick Mamadou Kouma. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كل بشي كده. بشي كويتنا الحمد لله. كرافة ما. أقرأ كليف لاي. با سيفلا. إنفما. أقولي. با. ما يكون نورو ما يكون كليجا فليجا يكون بقولا. فانتا. الحمد لله. نواتينا أمانا جسبروفو. يا بني كان لجي. ما يكون يعني ما يكوكا. أمو بلجي نفهم واتينا. السلام عليكم. وعليكم السلام. Jaran kuma kuma yana do babu chema ami mission kana ka ba fo mission do de ti yala a do de ti jemo wala mission to e faida kana ni faida fora o ni na fa ko fo la kaliga faida do diara maduma tu ti ya na fo ma alhamdulillah ami faida mundi anaje bako manuwatina ato ke faida je amu ta kafi reka ya kafi ambadu ma ba ele ni ke montan gele iba wuri shufe ke ka hami jira alala ni dugu jira na so ga ko ye toro ko do de bika ya dabo ko ala ko boyka ni dugu jira yo wuri mantansa ke ka hami da ka saraka ala bo wuri ni hera ko do ni dugu jira ibi malle di tansa ibi ka hami da ka di dem soma ala na no here inshallah jaray kuma mi fo di wani wala ko fa amna do han gali baji kon nala kuma papi go gela bi mami tema chogo ti na mola alhamdulillah sifla ala ka da kote sallallahu alaihi wasallam aqul li kulli da'in dawa'un aqul bana mane wasro fura bana papi ko fene de kuno ya na diaspora ka kana ga mo ko chama singa ko singa do era bi talla khadi di sukunde hine wallahi ba do ko mo de kuno do bi mermeru dila bi jugo sugu bela pour que ka se ka dahir mere ni ka so papi ko gelafe et puis nous yira dro bo ra patri ka waaw wandi bu bayni ko bon bi amunu yeta du jiki da anka ka saraka warna fam ni ko do bela ka jikana di awma ko kam so ko ni papi ko saraka toto sifla mu ba jiga ko et puis amu de ma foku wasa da bela jigi mais mu yera la di mu yera la di ni mu ni depuis à tout qui est du boulot du na avec les boulots voilà ni maintenant papier non fait tout ni a faut mourir avec nous la main parce que bi depuis qu'on et nous tout ce que chido et ko lobe ka war mi ka ci morima ay wa en yemme ne sirala di ko do farado mais fani hakili ka so parce que ala wole de do kuma do lay mona do ga papier ko laje iba do nga fo papier mi se ka so fo kalu ko ko fe do kalu saba bon lu gon bolo nu ni more ñoo so dron ni ko ni ye papier ko garanti ta ki ba baraka dron non yo ni tele papier se ka so ni ka da mana de amu la di o wala ko famia ala de bi wole wuye ka saraka bo pour que papier ko na so dati jamu bala ala bulu akhaye le maka telia ka nazara nun telia bolo telia na ko ni telia ni papier ndili ale ma pour que se ka lafia on bo ala wole de et puis moi de la photo quand la même fou et fait no kelelo on va karaba ka telia pour que papier mi duma maintenant toura ñoo ko fe ko ama boni ñoo ko barabi ñoo ko so be bon o di anga na ni bi bay papier ko ina amba barake foku wasa amu deme fu be ka papier so papier ko di bi mo ka ni ne wole ne bi deme ibi chugum na ne bi deme no chugui ne ala ka jensha abe ere ka barabi tipa arama de chugumina ne ba di mo chugaya ne ba deme o chugaya ka fo de ko ibene wole ki bi de kundo de so ne ka charte yo bi ne ka piruye ne ka laini tuyi parce que amburani ala ko kuma de ka fo donc ambi jon deme ala kama anta nyini deme on na ko ka ke pour la même ko reka au tanga laini ça veut dire comment est-ce que beka kanne parce que fano de be fa wo fo e na so ronda so ka tu
ko de be keme kan bo kan play réseau ka o de ben la a wajibi wari ni forcer la mais ne tabe ngolo ne bi deme ni deme muye mba ke ala kama me aba partager an ñoko ci ni dota bi dota ya ala kama bara yi parce que net na se ka beke ina bora ko ma ke ala kama mi fendo fi mo ko adi alama nga dore te bu do ke tele mo ni o di alama mo di alama de yi de bla yere mal donc ama dabo ko ron kam fo anga ñoko famia o ron na neni mo ko bebi nyala be itara na chuko fe ne be ka discussion voilà et puis ne ba ki fa se be ko wa fika do ko ne aki tout mo ala ka ji kuma na mburu la papier ko kofi bravo gelabe machamaka abi maliko na do yare klale be kala na piu ma ite sele ka parafo do bu bora ta jamana ko bara yare te sele ka so isi muriala caravan do sila de min sila bara do alhamdulillah sebla ka bara di mo ma ka gesa de la pour ka bara so tele la o ka teli ne bolo ko du ina ko bi o fen dima ndel ka fendo fo enyana muhiba do fo enyana ko muhiba o ka tele ko jugo Allah ko mo ko do me akunti barala ti fo shila ayra ka kuno do ko dale hundo ne muhiba ne ma do ka la ka dama ne do ni de dama nga ka itilize ko mi abuga de bu kashi aya amu ala yi jondo pla ko e moto taxi san ka dama kakata katla ka ademeni wardo e posebe iba don o era mo hoyi ni yo era nyinga beninga manyma do mama ibo de kuma iga manyma tena o iga manyma e o era manyma e awi parce que na ale fane joro do e ko nuna wala se fulani ko nunu be daga bana ko do mais nye don bula ni ala ka je ni mo ko sira ama jilla ka foko nyebe ko la ati dugo ela ati dugo ama ko jam fenete ati be bara na la so bara so nyet funa ila chena la ka je o fen nu bi to ga di manya fi mo ni te jiri diga ni to ga gira jiri la ba bari la Allah sefla ni mamu yo bu soro alhamdulillah mo ko be kife mo ko bi dilawo muiba ni muiba nyendo mo adama de mo ko bi dilaka ka so ma di mais muiba re na fay subhanallah muiba na fay mi ko kon na fay jimena abaja abana ni muiba ta adama de la na fo adama de fo ko jole ko ta wala ma fo ko jole ma mu ta kono na fo ti imana ke tuko fiyo mo ko nyeti la mais muiba ni duna no kadru kono ni do wala wo ko biwa kafiru ni duna no kadru kono ni tura ka boki jo jamana iti dogo fiyo donc ma mo ko nyamu no de Allah so chega ju surbuyi ay be filade mo ko bi filade possible wi kan wa to ki filade damate wi kan ni ko de ki kan ni ko bawdi surbu ni ni kega do nazara chala ala bu ni karabayi possible men nazara sila karaba ba fo nazara do bi ka juru bala barawaro ate panyu na juru sara ka karaba mura ko na asiri ga juru sara on ga nazara karaba ko be place to la iba da sira intima mais avec afterima isi nazara sila karaba bi bala nazara bi karaba dan parce que point de ko yelma nazara sila karaba ni mu bi awna ni kelen de bala ala mi awda wala kelen de ada o ala de delo de bi son al karaba ni nazara ka bi karaba era kama ko dido parce que iba don luka ko do luka ko do non taw tikeli parce que anga farafin flea o mana ke tugo de ba so yoro do be nazara ni akas afrian no ba so jugo do bula kuma ka munu ke shati o yere ka o dafa kwa mais o mana ke tugo la iba so anga ko ke tugo tikeli doni donc nala yo karaba ye ka fara ko klenia sugu nunka ibi lafiya ni lafiya possible surtout ye mo kanu yere ni ko yi o ye lafiya le de ye ka jina très bien la le hali an mo wara muti na dara jamana ni ba fe an wa do mo ko ya so an region nun konna na nazaro ye mo kanu on fe ye na fa banya be ya bete me an yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ yen nabara don nazara ye ko bɛ ka san o san pe volta ka bɔ sɔrɔ jamana na bɛna bɔ ye ba ka y'a kanu bon olu ka ko bɛ ten tɔ de kan
min se ka nasara ta ni mu iban buke nasara nun cala ka fusa kujugu ni ko nunu abi ko na fo ɲɛnamaya kɔnɔ ala kɛmɛ ka maa dɔw de lafiya a bɛ fɔ maa dɔw ma ko maa lafiyalen olu bɛ tɛmɛnen bɛ kow la ka taa ten ko gɛlɛma yɔrɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo olu bɛ tɛmɛ ten dɔrɔn ka taa olu bɛ tɛmɛ ka taa ten k'a sɔrɔ ɲininkali tɛ fɛsɛfɛsɛli tɛ mun i b'a position bɛ n'a fɔ hadamaden ka ko la o cogoya i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu kɛmɛ k'i kanu bɛɛ kɛmɛ k'e dusukun kɛmɛ k'e capter quoi donc ko o ko bɛ yen ni tɔw bɛ jɔ ka du fɛsɛfɛsɛ o la i b'a sɔrɔ e bɛ tɛmɛ ten e yɛrɛ tɛ tɛmɛ cogo foyi dɔn i la mais e kɔni b'a dɔn o kɛmɛ kan kanu wa o kanu in de don voilà faamuya jɔyɔrɔ ɲini dɔ dun i b'a fɔ place ko ani jɔyɔrɔ parce que jɔyɔrɔ cogoya ka taa dɔ yɛrɛ bɛ yen o kɛlen bɛ ka entreprise dayɛlɛ kuma jamana kɔfɛ mais est ce que tanju dɔ bɛ yen min tigi tɛmɛ a bɛ se ka yiriwa cogo min na ani baarayɔrɔ jɔyɔrɔ ko tanju b'olu la wa alhamdulillah sefula mɔgɔ minnu kɛmɛ ka entreprise baw dayɛlɛ n'u mago bɛ jamaba la kɔnɔ ne bɛ baara min k'o yɔrɔ ninnu na hali ni ne y'a kɛ ka taa don yɔrɔ dɔ la walawala kan ala bɛ dugu ɲɛmɔgɔ dusukun tɔnɔmin ka yɔrɔ in jigi u la ko ka taa kɛ sugu ye a y'o ti don yɔrɔ la ko jama ti kule ye i y'a don diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ jama bɛ fiyɛ ko fili o dalu bɛ yen a kabakoma ne y'a don diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka di mɔgɔ mɔgɔ ma jama bɛ kabako kɛ o ye kelen ye a filanan place ɲininaw minnu mago bɛ place la ne b'a f'i ye ne b'o baara d'i ma su kelen dɔrɔn su kelen kɔfɛ n bɛ sɔrɔ ka tile 41 d'i ma n'i ma sigi place in su kelen mais n b'i bila baara dɔ la n b'a f'i ye i ka taa sugu la woro paɲɛ dayɛlɛ bali i ni worotigi ka kuma dɔrɔn a ka woro paɲɛ to a bɛ woro woloma den min ka bɔ a bɛɛ i bɛna n'o ye ne bɛ baara kɛ ka d'i ma i bɛ yɛlɛ so sanfɛ k'i ko machine na o kɔfɛ ne bɛ n ka baara kɛ ne bɛ shati d'i ma tile 41 ani kelen n'a ni mun bɔra ɲɔgɔn fɛ i bɛn'o lakali o ɲɛmaa i b'o sɔrɔ ayiwa ɲɛmaaya kelen kɔni i b'o sɔrɔ dɛ o ɲɛmaaya kelen kɔni a ye b'i sigi hali n'a sɔrɔ dɔ bɛ yen o b'o ta ka t'o bila ɲɛfɛ sa k'e sigi yen soit o bɛ taa yɔrɔ min kɔnɔna o bɛ ala bolo sa nka e kɔni bɛ t'i ta yen e ye mun kɔni laɲini e bɛ taa yɛrɛ siga foyi t'o la mais Kouma ni ɲɛmaa sɔrɔla i b'a dɔn bi ɲɛmaa juguya de bɛ bɛɛ lajɛlen nɔfɛ bi diɲɛlatigɛ ɲɛmaa bɛɛ juguya de don Kouma est ce que moriya la tanju dɔ bɛ yen min labɛn sira fɛ ni min labɛn ka di hadamaden ma a b'a kisi dabali ma o labɛn alhamdulillah ne sefula i ka nin kuma in diyara n ye kosɛbɛ parce que a bɛna n bila ka fɛn dɔ fana fɔ ne ka baki dɔ bɛ yen i bolola baki dɔ ta juguya baaralan de don ne b'a dilan ka di mɔgɔw ma k'i kisi juguya ma et puis kanu fana b'a la fɛn bɛɛ dɔ b'a la mais précisément n b'ale fana dilan juguya kama ale ni nafolo ko ninnu ale n'o tɛ sira kelen ye nin yɔrɔ in na mɔgɔw k'o faamu quoi n b'ale dilan ale bɛ don bolokɔni dɔrɔn na ale hali ni kojugu bɛna i sɔrɔ a b'a jira i la hali ni mɔgɔ y'a ta i kɔfɛ k'a don a tɛgɛ la a tigi tɛ lafiya fo a k'a bɔ hali ni mɔgɔ y'i juguya cogo sugu dɔ la a tigi tɛ lafiya sefula bagaw bɛ ne bolo olu ma ɲi dɛ n'i y'olu siri hali ni jugu gɛrɛla ɲɔgɔn na i ka kuma ni maa min baga in bɛ k'i cɛla i b'a fɔ ko sa de b'a kɔnɔ i b'a fɔ ko fɛn ɲɛnama b'a kɔnɔ a bɛ cogo a bɛ lamaga mais sisan maa min dabali maa min dabali b'u ye dankara ka ɲɛnamaya la dankari kɔrɔ u y'a ka ko bɛɛ caman est ce que tanju dɔ bɛ yen ka dabali min kɛra k'o tiɲɛ ka se ka don a ni juguya wɔɔrɔ cɛ wa alhamdulillah ne ye o kuma fɔ ka tɛmɛ mɔgɔ min bɛ yen n'u y'a ka hadamadenya da bɛɛ gɛrɛ parce que i b'a dɔn lawale la mɔgɔ dɔw bɛ kɛ dugu dɔw la dɔw bɛ kɛ tɔgɔtigiw ye mais an kana balontan yɛrɛ la fɔlɔ i b'a sɔrɔ hali burusi kɔnɔnaw na an ka mɔgɔ minnu tun bɛ yan caman tun bɛ tɔgɔ sɔrɔ balontan na donc i b'a sɔrɔ balontan a bɛ tɔgɔ sɔrɔ u bɛ taa mori minnu fɛ k'a lajɛli kɛ karisa la an bɛna jouer an tɛ fɛ a ka bi dɔn a ka nin kɛ tan a ye mɔgɔ caman mako sa i ɲɛ b'o siri ninnu na o de bɛ gɛrɛsɛgɛw tiɲɛ soit ka taa siri caman kɛ dɔ la wari de b'a kunna pour que ne k'a bololafɛn sɔrɔ nin b'a ta kɛ nin b'a ta kɛ nin b'a kɛ a kɛra sababu ye ka maa caman sigi a sen sabara kɔnɔ bon wala deli jugu ninnu de bɛ kɛ siri ye la kuma n'a fɔra siri dɔw t'a fɔ olu hakili la ko jugu de wuli bɛ ka siri kɛ na fo ka mako bɛɛ sa kuma dɔ jugu yɛrɛ tɛ dɛ ɲi yɛrɛ de don pour que a k'a nin yɔrɔ sɔrɔ e la a bɛ taa fɔ mɔgɔ dɔ ye ne bɛ fɛ ka nin miliyɔn damadɔ ɲini n balima karisa la wari b'a bolo
mais misiraniya fo ka so mo ko do kala kana bangati donc ale ba taninke n'ale o ke o bi emine amana na fo ko wado e siri do ni ne fana ba take donc o mana fara nyo bila ke siri bilibili bay fo ere gerse ke bina siri kaki donc fiye kan ga mun yoro re to shi ibi tunu pep donc no siri suku nunu na ni mo ko na ki to siri suku kono on bi kan la jeni ke folo donc kasoro ka ika fenga ka to ko idi ka ika fenga de to shike ka ira nya ka mun be kula amunu be che ka boy parce que fion bi an gulo nunu kera ka ba halas do keme ka banyi na mali do saraka la to la ka ko ko de bani o ti fuye ba bella ayo bella ngarle ko ba voilà oh comment ça alhamdulillah fim yanga commerçant yi fene bi de bala bi sanke baliala wallahi antita ko fe jamano na famore abi da fe ani do na mo su ko no bi akini go fodo ko boutique da to bulo fla da ko na fa kuli sanke balia fe parce que muna na fura du fame jamana e de be ga be balo e bi mo fere folo ni atla tan ite kene sorobi biro ko na mo no ko mo nya kale porodo ela anga malien e mo ko do e an bi doni mu ka ko toujours on ba fo ki bedi mais hal ni wati ele mana mo ko ba fa mo ko wati ele mana lu bulo do toujours ta to ne ka tati kaso fa ka fa mo wati ele ma de bi je beka wati ele ma bi je beka mo wati ele ma ina na ka jira mo ko a jete bi ne hakli donc na jete mo min hakli de mo re bi farati ka de ka parce que muna mo do na fulo tigi ba aba choko koromna ni ko yogo yabara ko abe no du kashi bon mo mu fene be no du bi fem yina fe na ba fu na bi fe ka fu le ka fu 600 wati mo no iba e du do fene bi tlaka de ko ko atati so wati la manendo o gele abi ana fe ko so donc no de kuna fin do de be se fula ti longe ko yo ko na sira drangu du tienfo muna o du te faida di tawire lui fait un yan sigli do munun ka bi munun ke ala ka joyo ko no yala et puis anga to ko so o e mu ni nana an ba ne ba finya na mene mu bi boloniser mbad la ka di ma tay kata ka ke chola o bi sa o mene mu be a triplé parti avec ça avec teme na 2100 tamu kono a triplé avec 100 ka so halo tamasi na la ka je inshallah mais comment match on va faire jabola mo lo juru be ta ya te sara bon c'est là femi ka foko me bara la na juru bita nga juru ti sara bon ne bolo o fam baye bara ta jogo parce que fin do be na ko kamo be ke ala deli o manu ko de amo do tien fo ko famia parce que na so la ka juru bi mu ko kele ne la juru a valeur ka bon ko sebe atiki bane do ka sara ni nana ami ka ko da ka ba sara ayi apona ami dati mun dima ba sara nene ko ba fi o titayra tane ko ke ko bango dima o ta ke ko no dra bana abi juru sara wajibi hala tita na ba ko na ba ayi abi juru sara ya ni parti est-ce qu'il y a famille bon mais ka fo de mbi juru do mo ko la katati pe ba don anga jamana gela jamana di ni fe ma na ka di be mu se ka sara be do ni ta oh na sara li dam na ba fo ku ti se ka sara o bien ni ya kuma fo ti mun na o bien ni asoro wa fla do se sa ni mu ye ke na fla soro ko di wo boala do le ni ko e ku che fo ti mu na bere wa ti do donc we ke sa we ka chama chu no bolo ni bara ko ka bitati do era ni ke mo ko e ka valanto no me ka bla sira clinique namu kamu be fo ko be ala delike anti tlade anga ta ko sebe o fe ko sebe do de ka juru ta kati sara me fu ira ka bara ke to jate mine o de wati bi bo voilà comment number of friends asa mto juru do donc ma do be como e juru do ta do fe ku be para do la wala bara tinga ke bara nyere achena nyefe lere ku ngale ni achena nyefe mais juru sera wakati ma wo délai de duru on yo délai de masi avec na bara be che na ata kafola comment dans du do be min sera toujours alhamdulillah c'est fulay gani ni ngali bay ni de mu fana be mo ko chama ka be parce que ni anga suku takala je mo ko chama de be mu ka bara ke ni banki warwe
do ereta e do bakasira waru yi a juru dunin dula pour que ku débrouiller ka barake bon ni yo juru nunta era me tu ka na fulin cien fo ala na ni sababu do de mun ya to na fulin cien ni bulu oh donc no o de musu yi so ni an wele ne be mu fi kuma kele pe ne bi de me ire ka ke ala kama ni warso iki je ka jumi sara parce que ni ye ni fait ni blocage nun do ke avec blanc verde do ta dabla do ere tabi nu wa do ko junta ta fe kasa wallahi nu le mori ra no ka fo nu ye juruta ki psiga ti bloqué ka da tiga maka kuma na wallahi ta dabla tibi ma do ta juruta do fe ka ko na moru fe wono ga a chen la madi amada ko kama ipsiga jurumani jumunga jurubila ka ti ki bloqué da ti maka kuma na fi mo kuma na ko ba kuma fo ara mu mi da ka ara ba ma jet ke ni fe mu bi kala aba doni te ko ganzen ka ko kuma bla kuma bi bla fe pep na so shika cha na so shiba la kona kuma bi bla pep parce que fe do be nu kera kuma ti fo no ni shika cha kan du fo mu tui me kanare mu bi daye ambi bara en ke ka da ke do ere ke jija ni wori zoro la asara ni wori zoro la asara ni masara na betara da na fraki tan wori zarai mano ko ne ti se ga sara donc ni yo mo klene ni nana amo tien fo nyoko na ne bi deme debi be sene fe do na ba ko bi dan o do parce que ko no na bu ke shukele o ne bu ke tlikele du ko no woni ne bu ke tlikele e ne bo ke shukele no ko ni ko ke ko bi banka blaye o ko blaledi ala re bi so mo bi ke pep o banedi no ko fo to la amo ke ko ban pep afamna namboro fere la si tu anga faranje jamana ka ma chamanga wule ba so ma chamana ma chamani ma chamami kirila isike ta jubala kirita ju be changa ni era ba do ni kasatra kirila ala ke le ga na fuluta no ni relation do bala balo ni na tarata na mana trafe atabitula isike ta ju be ibiga changa ki te mala kirga jina alhamdulillah sifula iba don modo la ni ko nu do gelera ni fendo be nu ma ke don atinya ko kiri do be a gelale ki to ka chenga be ira ba don mo mu eni mo be yona mo fa na mari e puis avec atani ko yin sira mu fe na tara o sira fe e ka bota la ini ka chen i wulla ka se on ma kanu matta kene ka on sifula mi shatu ita charge dana jumba ko nyama manyere abela jeli sifula o kena kan kodi billahi alil azim mumbe ko bini kemu chenu ya wole ka jobar la jeli bisukuna ke billahi abi yerera fa bu boka bi ko ni ma jo fiu asika kiri bi bla do asika jo fiu amon bi baraka do ko na nabita afone ko shiniya e ikele ka barat na mashiniye jumai billahi ni mumi na ti jo asika parti ay ka foko ni kwa biti joka na mara kuma ko ni fo na bora atogo ni justice la yenno billahi na soro ko ko do ba ta fo kunji abi ka kien segma so ta bahara ko ko do ti la ka ni fiu ki tu ka kien ka de na so be chenga ibe chenga ay akon ti ta ka bo kuma ta ko flaw an fa do be na ni ale ko so do ko mo wazila ala ga hina nabi sefula ni ni mo ba ni ko do ale ka to loazila abi fatu do na dumba bulo akacha dumbu bai me ka to loazila ani sotiki kera nyona sotiki do ko fwa ka bondi ako sotiki ma ko ka to ka ro so kasi na le du kono ale bi du de ta na ka de mera de du parce que fa ni mo ka nyana mi mo ka sotiki de ko fwa ka bondi o ko de kelera fo ta se tribunal la ba don ani sotiki se le yino ko sotigi do barla ere bele barla sotigi masika kuma ay boga bingo sabade ke woro lay sotigi akere ba fo ni mo mu kura ko ya cheka bode jima masika kew lu fe no lu ti sika kew ki tuke che ko ko ti kew bere di ku yima saka ni ki ka bere te bule ba to sabe ki la ko de ka ko ki bi ta to ala ma ta mu wala wala to afamna namboro bela la jarabi kele be ma chama na bi na ni serafu ni ra so kasula
sira parce que maa caman b'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la i jogo yɛrɛ la sabu ni maa min bɛ kari ɲɔgɔn na fangatigi Kouma o mɔgɔ b'o k'a bɔ surtout an ka tunkaranke caman bɛ kaso la u ka mɔgɔ caman fana bɛ kaso la est ce que dalu dɔ bɛ n'a kɛra hadamaden ka to degun kɔnɔ kaso la min bɛ se ka lafɔ alhamdulillah sifla kasola dɔw baara ni ne kun b'a fɔ baara fana ye anw ka baara dɔ ye kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ kaso la n'u ye degun sɔrɔ et puis bin kɛlen d'u kan pour que ka u dɛmɛ sira kan u ka se ka bɔ sifla an b'o baara kɛ hali o baara yɛrɛ an bɛ dati d'i ma a la i bɔdon i bɔ don min na k'a bɛɛ lajɛlen f'i ye k'a ban k'a sɔrɔ jugement ma se i tɛ to kaso la fiyewu i tɛ to kaso la fiyewu fɛn bɛ yen n'an y'o labɛn k'o d'i ma a ka mɔgɔ tɛ to kaso la fiyewu a kɛra bɔcogo o bɔcogo kɔni ala de b'o dɔn ko dɔ kɔni bɛ na mun b'a fɔ ko k'a bila fɔlɔ o kɔni bɛ bɔ kaso la ni ala ka jɛ a faamuna Kouma ni bɛnna baro la an baro la kosɛbɛ an baro la fɛn caman kan tuma dɔw jɛmɔgɔ ye faamuyali sɔrɔ a kan i ka kuma ka laban nin émission kɔnɔna la alhamdulillah kumakan laban nin émission in na o de ye toujours an ka diaspora fo u degunnen don an bɛ dugawu k'u ye waati bɛɛ n'a hakili b'u la wallahi ne n'a hakili jiginna ninnu na o hinɛ bɛ ne minɛ u cɛsirilen don an ka jamana fankelen de jɔlen don ni ninnu ye an b'u fo k'u barika da u ni cɛsiri u b'a bila u kun na an b'u ka bila la su ani tile n'u ye anw wele diɲɛ fɛn fɛnɛ kɛ an b'u ka jigiya kɔrɔ an bɛ bɛn an kan ka ko in partage an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an bɛ bɛn a la ten ni ala ka jɛ inshallah an b'a yɛrɛ fo a diyara n ye o ko an bɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ ani Cheick Mamadou Kouma de kun ɲɔgɔn fɛ bi an baro la fɛn caman kan k'a bɛɛ lajɛlen fo surtout an kanubagaw bɛ diɲɛ fan o fan a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh a k'an bɛ diɲɛ